an balimaw ani ɲankuma bi kibaruya b'an bolo ka da kulo kan o de ye arabado mali finitigi 7 ni o ye sɔrɔsiw ye ale ni mobili bolila dɔ kɔni olu ni tora banbagaci wale dɔ la olu kɔni kun be u ka finitigi nunu kɔni kun be u ka lakana baara de la ni u kun be ka bɔ banbaramaw de ka taga Douentza o dugu fila nunu be Mopti ale ni Tombouctou mara la u ka ni dugu taga in senfɛ ni u kun be u ka lakana baara fɛnɛ la mobile le tara yɛlɛ dugu jukɔrɔ mugu dɔ kan n'an ko a ma ko mine ni o kɔni o cila ni u ye ni ka na ni adamaden kasara nunu ye o ko sababuya la lakana minisiri kɔni bɔra ka hakilisigi kuma fɔ mali finitigiw ɲɛna u kana salaya wa u kana sira jamana in lakanali la walasa jamana in a kana to banbagaciw bolo kɔnɔ an bɛ wagati min na i ko sisan kibaruya kɔni ma sɔrɔ mun b'a yɛrɛ k'a fɔ mɔgɔ min ye nin banbagaci wale in kɛ nka an mana mun sɔrɔ nin kɔfɛ an b'o da aw kulo kan kibaruya wɛrɛ min nɔ ka da aw kulo kan o de ye mali nouveau bachelier ni olu ye kalandenw ye minnu ye kilasi 12 o ɲɔgɔn dan tɛmɛ ɲina o ko sababuya la Maroc jamana kɔni ye dɛmɛ do mɔgɔ 150 ɲɔgɔnna la walasa u bɛ se ka taa u ka kalanw kɛ olu fɛ yen nɔ cogoya min na ni ka ekɔli sara k'o bin ka bɔ u kan o 150 ninnu fɛnɛ ye kalandenw ye minnu fɛnɛ ye kalanden tɔw fɛnɛ bɛɛ dan o kama sa gouvernement fɛnɛ kan ka u ka pasew bɔ k'u lase Maroc jamana la nka an bɛ yɔrɔ min na ko sisan Maroc kɔni o ekɔliw taara nka Mali kalanden ninnu kɔni olu b'an fɛ yan nɔ hali bi gouvernement ka fɔla ale kɔni de ma se ka place sɔrɔ ni mɔgɔ ninnu ye fɔlɔ ko u bila ka taga nka mɔgɔ bɛ ni mɔgɔ kofalen ninnu cɛla se bɛ minnu somɔgɔw ye olu kɔni somɔgɔw ko olu yɛrɛ bɛna u denw passe bɔ k'u bila ka taa n'a ma ɲɛ ko ekɔli taara tɔ ninnu kɔni sigilen don wagati makɔnɔ la sɔnni ɲɛ ka sɔrɔ u ka kow ma an balimaw ni kibaruya ninnu tun b'an bolo ka da u kulo kan ani ce aw ka kulomajɔ la